An la Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an b'aw ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie la ani u ka carrière musicale o hokumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste dɔ ma artiste min don toujours an b'a fɔ a ye an ka plateau in sanfɛ an tɛ artistes présenter an bɛ o di u yɛrɛ ma an bɛ o honneur k'u ye u yɛrɛ k'u yɛrɛ présenter surtout a ka to k'o cliquer j'aime ni a ka commentaire baw kɛ an ka émission kan an la ne fa amanu la i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye ne tɔgɔ Musa Tangara n ka dɔnkilida tɔgɔ ye MC Ja Musani Musa Tangara i dɔnkilida tɔgɔ ye MC Ja Musani MC Ja Musani MC Ja Musani nana aw sɔrɔla cogo di ok yani n ka don baro kɔnɔ m'an filɛli jama bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna ni farajɛla minnu tulo b'an na ani minnu bɛ k'an lajɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo MC Ja Musani n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ Musa b'a kɔnɔna na i b'a sɔrɔ Ja b'a daminɛ la a bɛ laban ni ni ye bon n'i y'o ye dɔrɔn n'i ye Ja mɛn komi arasaw yɛrɛ fɛ yen Ja o bi Ala de ko fɔ mais e b'a faamu cogo min na o tɛ o Ala tɛ a bi sanfɛla de ko fɔ o de ye Ja ye bon Musa o ye ne yɛrɛ tɔgɔ de mais ni min b'a kan komi anw fɛ ne fanicinin dɔ tun bɛ yen ale fana ye Musa ye Musa kɔrɔba ani Musa ni voilà o de MC Ja Musani MC Ja Musani bon MC min b'a kan ni anglais ko master of ceremony o ye maître de cérémonie de o de MC ye maître de cérémonie d'accord Musa Tangara donc i tɔgɔ ni i jamu fɔ an ye sisan an bɛ fɛ k'a dɔn i nana musique kɔnɔ cogo di ok ne nana musique kɔnɔ en 2007-2008 bon comme Balodi c'est mon grand frère Balodi o kɛra ale fana don waati ye musique kɔnɔ bon o y'a sɔrɔ ne bi théâtre de kɛ ne tun bɛ théâtre de kɛ bon après ne nana son dɔ labɛn Jimeta yɛrɛ fɔ n ko Balodi ma bɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ directement ye Jimeta yɛrɛ fɔ kɛ en 2009 o kɛra ne don sababu ye musique la ne ka son fɔlɔ-fɔlɔ o de ye Jimeta yɛrɛ fɔ o kɛra ne don sababu ye musique la e don sababu kɛra musique la son fɔlɔ-fɔlɔ ye Jimeta yɛrɛ fɔ i ni Balodi y'o labɛn ɲɔgɔn fɛ Général Balodi donc i n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de toujours an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ toujours a bɛ dɔnkili est-ce que a ye featuring kɛ an featuring caman b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ maintenant sisan Musa an ka fɔ sa ko Ja Musani Ja Musani ni ɲɛ min b'a kan sa hali u k'a fɔ ne ma ko awani mais Musa ye belebele jamujan ye mais ni i jigi dugu ma Ala b'i layɛlɛ o ye tiɲɛ donc o y'i ka slogan ye Musa an bɛ se ka dɔn album joli de b'i bolo sugu la bi bon nin waati in na album 2 de bɛ n bolo sisan album 2 olu titre ye jumɛn ye bon n ka album fɔlɔ titre ye o ye Ja Musani bɛ nalen n ka album filanan o ye Fantanya ye i y'o bɔ san jumɛn Ja Musani bɛ nalen o ye fɔlɔ titre ye o kɛra san jumɛn o kɛra 2014 filanan dun filanan kɛra ɲina 2020 kɔnɔ Ja Musani bɛ nalen an bɛ se ka o lamɛn ok Ja Musani bɛ nalen bon Ja Musani bɛ nalen o y'a sɔrɔ n bɛ rap de kɛ o y'a sɔrɔ n bɛ rap de kɛ n b'a fɔ so in na n ko belebele bɛ nalen belebeleba bɛ nalen ɲamakɔrɔ cɛnin fitinin ko bɛɛ b'a dɔn i bɛ nalen n ka na bɛ yen n kana minɛ n ka na bɛ yen Mali rap la bi i kɛra n kana minɛ n ka na ye o ye o son ye o y'a sɔrɔ n bɛ rap de kɛ mais sisan n ti rap kɛ n ye rap dabila ça vaut 5 ans. Ça vaut 5 ans. Oui. Mais pourquoi ce revirement? Pourquoi il est rap dabla? Oui, bon, il est rap dabla parce que rap là, ni be rap ke agi do de be pour que ga rap ke o kono. Ah bon? Selon toi quoi? Oui. OK. Ay bon, al ni rete mais amana ke djien mo mo e ba don al ni tara
Amérique i b'a sɔrɔ rappeur minnu bɛ yen nɔ ni si sera yɔrɔ dɔ la i tɛ rap kɛ i bɛ se ka kɛ dɔ ka manager ye ou bien i bɛ kɛ producteur ye o kɔni i kɔni tɛ se ka continuer n'i ka rap musical ye k'a fɔ ko rappeur cɛkɔrɔba filɛ nin a bɛ rap la toujours rappeur cɛkɔrɔba tɛ yen wa mais n'i y'a ta k'a lajɛ sisan i b'a sɔrɔ i bɛ dɔnkili da n'i bɛ ka mandeng ninnu kɛ i n'a fɔ Sangare ninnu ka genre ninnu Salifo ninnu ka genre u bɛ se ka dɔnkili da fo ka taa se u saya ma mais n'o y'a sɔrɔ e bɛ rap kɛ sisan k'e to 70 ans 80 ans k'a fɔ i bɛ rap kɛ a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn bon sisan bon ne yɛrɛ mago bɛ musique min yɛrɛ la pour que ka se k'o kɛ o tɛ rap kɔnɔna na voilà o tɛ rap kɔnɔna na awɔ. Maintenant an bɛ fɛ k'a dɔn e ka musique ninnu bɛ kuma très généralement jumɛnw de kan bon ne ka musique bɛ kuma adamadenya yɛrɛ de kan adamadenya taabolo juguya min bɛ société kɔnɔ fantanya min bɛ yen nɔ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ farafinna ni gɛlɛya bɛ yen ne ka musique bɛ kuma olu de kan ka caya donc maintenant o de la y'i ka style falen wa ou bien rap la i tun tɛ se ka nin message ninnu lancer wa ou bien jumɛn de don i bɛ se ka dɔɔni expliquer an ye bon rap la n bɛ se ka nin message ninnu n bɛ se ka nin message ninnu fɔ a kɔnɔ rap la mais rap yɛrɛ de nana n nana n sigi ka miiri k'a ye k'a fɔ rap tɛ ne ka baara ye quoi fɛnba ye ok non rap tɛ ne ka baara ye parce que ne mago bɛ musique min na o tɛ rap kɔnɔ o de la n ye rap yɛrɛ to yen maintenant i ka musique i ka style ye jumɛn ye sisan mandeng ne don wa voilà mandeng ne don wa oui n bɛ mandeng de kɛ oui n bɛ mandeng de kɛ i bɛ mandeng de kɛ oui donc ja musani oui comme bita ye ja ye sa an bɛ bi kɛ ja la an ka bi k'o la Musa oui i ye Musa yɛrɛ ye ne fa tɔgɔma ye oui Musa depuis ye dɔnkili daminɛ fo ka se bi ma e nafa jumɛn de sɔrɔ a la bon bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ni balo kɔni bilara tɔmɔni na dɔrɔn o ye birili kɛlen ma wajibi ye ni kɔni donna fɛn na k'a ka di ye dɔrɔn a degun t'i tɔɔrɔ bilen i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a kɔnɔ i b'a ye o bɛɛ bɛ k'i ɲɛna hɛrɛ de o la ne bɛ se k'a fɔ dɔnkilida la n ye hɛrɛ caman sɔrɔ a kɔnɔ hali k'a da i ye kanuba minnu sɔrɔ mɔgɔw b'u to kɔkan k'a fɔ karisa i ka dɔnkili ka di n ye karisa i ko ka di n ye o bɛɛ ye belebeleba de ye bɛɛ tɛ se ka miliyari sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ bɛɛ n'i danyɔrɔ de don bon n bɛ se k'a fɔ n ye hɛrɛ caman caman sɔrɔ a kɔnɔ awɔ. Musa naamu an tun tɛmɛna yɔrɔ la an bɛ segin kɔfɛ ok Musa e bɔra dɔnkilida du de kɔnɔ dɔnkilidala tunbaw fɛ yen ou bien dɔnkilidalabaw fɛ yen bon an ka du bɛɛ Tangara dɔnkilidala ti anw fɛ yen dɔnkilidala tɛ yan dɔnkilidala t'anw ka du kɔnɔ nka ne ba o bamuso de tun bɛ fɔli kɛ a bɛ dɔnkili da donc e mɔmuso ne mɔmuso bayan fan fɛ wala bayan fan fɛ mais ne fa yan fan fɛ dɔnkilidala tɛ yen ayi dɔnkilidala tɛ yen mais o daminɛra anw de la sisan parce que ne bɛ dɔnkili da ne dɔgɔnin bɛ yen ale bɛ piano fɔ awɔ ok maintenant o dɔnkilidala tɛ yen a ka famille kɔnɔ n'a tun bɔra i mɔmuso la bayan fan fɛ maintenant o e nana kɛ dɔnkilidala ye e dɔgɔnin kɛla pianiste ye maintenant o ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la ou bien parents jɛra n'a ye k'aw ka dɔnkili da i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ i bɛ se k'o fɔ an ye oui bon ne ka gɛlɛya an ka musique kɔnɔ fo n'a kɛra waati min na n tun bɛ nɛvɛ mande la parce que n tun bɛ waati n tun ka dɔnkilida ma bon mais n y'a fɔ cogo min na n tun bɛ théâtre de kɛ bon n nana don dɔnkilida la bon a kun ka di n fa ye n ka tila kalan na fɔlɔ min ka di n ye n k'o kɛ o degun dɔrɔn n ma degun ba sɔrɔ so kɔnɔ dɔnkilidako la ayi a fɔra k'i ka kalan de kɛ n ka kalan mais i sera ka kalan kɛ yan
Ouais, n ye kalan kɛ n tilara. I tilala. N ye dessin bâtiment de kɛ. Ouais, BTD bɛ n bolo. En dessin bâtiment. Wow. Oui. Jamsani. Mani Boaden. Oui. Dessin bâtiment. Oui. D'accord. On a plein de dima. Oui. Moussa. Oui. MC sisan o nana cogo di I tɔgɔ kan di I bɛ DJ de kɛ wa comme même MC dɔ balani show fɔyɔrɔ la o bɛ DJ Ouais, bon. Ali sisan ne bɛ balani show kɛ. Aha. Mais ne ka MC ti balani show ye. Balani show nana sɔrɔ ne ka MC ya bɛ. N y'a f'i ye cogo min na dɔrɔn. MC ye maître de cérémonie dɔrɔn. Awɔ, maître de cérémonie. Voilà, o de ye MC ye dɔrɔn. Mais me balani show kɛ, me balani sumu kɛ. Awɔ. Mi caman kɛ quoi. Me fɛn caman kɛ quoi. Awɔ, mi caman kɛ. Bon, an ka taa I ni Balodi ka fanfɛla la. Général Balodi. Oui. Donc e ni Balodi ye jɛmɛta yɛrɛ fɔ. Oui. Aw jɛra ko e yɛrɛ bɛ se ka a y'a da ɲɔgɔn fɛ de wa? Oui, bon, an y'a da ɲɔgɔn fɛ de. I tɛ dɔɔni da an ye o la. Jɛmɛta yɛrɛ fɔ, tuma sinko manifinw ne b'a fɔ. Mbala ta yɛrɛ fɔ, nko tuma sinko manifinw ne b'a fɔ. Dɔnkili ta yɛrɛ da, Balodi de b'a da. Ko Ginicimɛni de b'a da, Masabulon de b'a da, Jamusa b'a da. Jɛmɛta yɛrɛ fɔ, manifinw ne b'a fɔ. O de ye dɔnkili yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye. Awɔ. Ni dɔnkili ye sanga sɔrɔ dɛ. Ouais, dɔnkili ye sanga sɔrɔ. Ouais. Parce que mɔgɔ caman b'a ni wage dɔnkili mɔgɔ caman b'u confondre ɲɔgɔn na. Mais ni wage dɔnkili in bɔra 2010. An ye nin kɛ en 2009. 2009. Ouais, an ye nin kɛ en 2009. Mais après Balodi ye a ta k'a da wage la quoi. Oui. Sinon ne yɛrɛ tun bɛna a fɔ parce que ne yɛrɛ b'a confond ne tun b'a walawala tan mɔgɔ caman fana b'a confond siga foyi t'o la n'est-ce pas oui MC oui sisan an bɛ taa ni min ye e ka inspiration e b'a sɔrɔ cogo di e bɛ inspiration a bɛ na i la cogo di ko musique n bɛna nin da nin fɛn in bɛ yen tan bon ne ka inspiration kɔni a na ka teli kojugu awɔ ne bɛ moto sanfɛ ne sigilen bɛ kɛ dɔrɔn hali mana kɛ fan o fan ne bɛ n ka inspiration bɔ yen nɔ comme bɛɛ n'a ka inspiration na cogo di b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u taa kungo kɔnɔ u ka fɛn kɛ non mais o tɛ ne ta la o tɛ e ta la non même pas ok oui MC oui an bɛ fɛ ka yɔrɔnin dɔ fana dɔn MC kan comme toujours an b'a f'i ye baro kɛnɛ don an bɛ sigi de ka masala ka an bɛ fɛn fɛn b'an ka artiste kan an bɛ fɛ o k'a bɛɛ fɔ dogolenw ni kɛnɛkataw an k'a dɔn ne yɛrɛ k'a dɔn an filɛbagaw fana k'a dɔn MC furulen don wa ne furulen don den joli b'a bolo 2 ala k'u balo amina rabi o ɲana yɛrɛ de MC oui est-ce que e ko artiste jɔn ye diyara i ye ou bien artiste jɔn ye influencé musique kɔnɔna na bon musique kɔnɔ ne yɛrɛ ka artiste principal o ye Milmo de Milmo oui Milmo filɛ bon depuis a ma yɛlɛ fɔlɔ n bɛ taa a fɛ an bɛ baro kɛ fo ka na kɛ n yɛrɛ nana don musique kɔnɔ an voyagera ɲɔgɔn fɛ oui an ye voyage kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a fɔ ma bɔ ko fan fɔlɔ parce que mɔgɔw tun bɛ ne yɛrɛ critiquer u b'a fɔ non mais karisa i ka dɔnkiliw labɛn yanni ka taa i balan i ka Milmo ka dɔnkiliw da mais n ko non o t'a la Mili ka dɔnkiliw yɛrɛ de ka di ne ye bɛɛ n'i diya ye mɔgɔ voilà n ko Mili ka dɔnkiliw yɛrɛ de ka di ne ye i m'a ye bon n ka mɔgɔ kɔni o ye Milmo de donc Milmo de diyara i ye en premier temps ka a ye musique fana kanu don i la ale de ye musique kanu don i la i ka don jusqu'à ka taa rap ta sira kan non mais a tɛ i n'a fɔ Mili ye musique kanu don na mais yan'o cɛ musique kanu tun b'i la voilà musique kanu tun bɛ na mais Mili kɔni kun ka musique ka di ne ye a bɛ musique nasugu min kɛ o de kun ka di ne ye quoi ok mais munna e ma o système nin ta oui bon bamananw ka kuma don ko bamaden bɛ tigɛ a yɛrɛ ye o ye tiɲɛ ye i bɛ fɛn dɔ miiri nka i to o taabolo yɛrɛ kɛ a ka di bɛɛ lajɛlen
ka kɛ milliardaire ye nka bɛɛ ti kɛ milliardaire ye hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ mili ka o dɔnkili dacogo ka di ne ye mais i bɛ taa sɔrɔ ne ti se o la o bɛ se ka kɛ voilà o n'a ɲɔgɔn a n'a fɛn ɲɔgɔnna caman voilà o n'a ɲɔgɔnna caman MC il faut que an k'an yɛrɛ bila an k'an yɛrɛ show quoi i ka émission i ka pardon album dɔ bɛ yen o titre ye Fantanya ye bɔra 2020 na 2020 kɔni a daminɛ man ja a cɛmancɛ man di ala ka laban ja ala k'o ja sinon a gɛlɛya la dɛ a laban ti ja ala k'a laban ja bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ni yɔrɔ ma ɲɛ i jigin yɔrɔ ti ɲɛ fiyewu o ye tiɲɛ bana in fo bana yɛrɛ tɔgɔ dara covid-19 ka don 20 na quoi walayi ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna ma mais coronavirus in nana a ye gɛlɛya jumɛn de se e ma musique kɔnɔna na ayi ne kɔni tɛ e kɔni cogo di ne kɔni tɛ donc e tun bɛ lɛsi kɔnɔ quoi ayi bɔn i b'a fɔ de k'a ye gɛlɛya jumɛn na se diɲɛ ma yɔrɔ ne kun ka dɔgɔ o ko la kɔnɔ o ye tiɲɛ fɛn mun ma tubabuw to a ma farafinw to ne kɔni kun ka dɔgɔ la diɲɛ ko bɛɛ jɔra fɛn min kama coronavirus kɔni an tor'o la fana tuguni ka na ni crise in fana fara an bolo da kan e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye kunu kow la de bon ne hakilina ye min ye Buwaka ko la démission ko la bon en tant que artiste bon ne kɔni bɛ min fɔ Mali ko de don a bɛ ɲɛ cogo min na dɔrɔn an ka ala deli a ka kɛ ten tɔ an bɛɛ de ye maliden ye n'i y'a mɛn maliyɛn malidenw de don n'i y'a mɛn malidenw de don an tɛ kɛ foyi ye maliyɛn kɔ a mana tigɛ cogo o cogo an ye maliyɛn de an bɛ to Mali de kɔnɔ yan taayɔrɔ wɛrɛ foyi den kelen ti an na an bɛ min fɔ dɔrɔn ala ka jamana in ala k'a suma ala ka jamana in ala k'a suma jamana hɛrɛ bɛ maa min bolo dɔrɔn ala k'a di o tigi ma an bɛɛ ka se ka lafiya amina yarabi a banna MC oui an bɛ fɛ an ka taa ni fantanya ye dɔɔni da an ye dɛ i ka tila k'a expliquer ok fantanw ɲaninen bɛ Mali fantanw ɲaninen bɛ fantanw tɔɔrɔlen bɛ ngo dunya fantanw tɔɔrɔlen bɛ ni su kora fantan ni sɛnkɛ tile mana bɔ fantan ni bi ɲani a bi ɲani mun na a ka denbaya tɛ wa a bɛ miiri mun na olu balo cogo tɛ wa tile mana bɔ a ti o farinya dɔn suma mana bɔ a ti o sumaya dɔn ka sababu kɛ gɛlɛya jugu ye fantan i ti jigi kɛ ala ye wa fantan i jigi kɛ ala misiki ne ko don i jigi kɛ ala ye fantan ni ko don i jigi kɛ ala ye i ka dɔn ala de y'anw bɛɛ da ala de y'an bɛɛ da oui mais ni dɔnkili in yɛrɛ inspiration sɔrɔla cogo di bon ni inspiration sɔrɔla cogo min na ne ye dɔnkili in labɛn ne ngo a kun ka di n ye ko Baba Marigo ngo ni Baba Marigo bɛna fitinin kɛ parce que n ye Baba Marigo wele ngo bon a ka di an ka fitinin kɛ c'est mon ami n ka bɛna fitinin kɛ a ko ma ko bon n ka sɔnw bɛɛ sigi n ye sɔnw sigi sɔn sigilen kɔ n ye référent sigi n ko a ma n ko Baba Marigo bon n ye référent sigi a ko référent bɛ mun kan n ko a bɛ fantanya de kan a ko ma bon n bɔra ka fantanya dɔ kɛ sisan an ka thème yɛlɛma n ko kɛ problème t'a la o yɔrɔ bɛɛ n ye balo de wele n ko balo de n'an sɔrɔ studio la balo de nana n ko bon an ka nin sɔn in kɛ ɲɔgɔn fɛ ni balo de ye fantanya kɛ ɲɔgɔn fɛ i ni balo de ye a kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi oui i n'ale de b'a da ɲɔgɔn fɛ fɛn na fantanya kɔni mais fantanya album na dɔ wɛrɛ musique morceau wɛrɛw b'a kɔnɔ musique caman de b'a kɔnɔ parce que fantanya morceau ye n'i y'a ta k'ale album kɔnɔna na musique 14 de b'a kɔnɔ i ye baara kɛ koyi musique 14 b'a kɔnɔ MC farafina b'a kɔnɔ bon duniya b'a kɔnɔ bon adamadenya b'a kɔnɔ n y'o clip yɛrɛ o de bɛ bɔ télé la sisan adamadenya ne kɔni siranna
o de bɛ bɔ sisan. Oui. Ok adamadenya e siranna. Ne siranna. Adamadenya bɛ cogo di? Bi adamadenya kɔni ye ɲuman fɔ ɲɛna juguman fɔ ngo de. Hypocrisie. I m'a fɔ moi. Ni adamadenya ta ka lajɛ dɔrɔn. Ne t'a fɛ e ka taa ɲɛfɛ. E yɛrɛ t'a fɛ ne ka taa ɲɛfɛ. Awɔ. Ni kɔni ye minnu bɛ fani ba la ni y'olu tatɔ ye arrondissement na kɔni ko an ka taa ɲɛnabɔ poliso la i b'a dɔn ko adamadenya tiɲɛna de. Pepewu. Voilà bon sisan adamadenya bɛ ten de. An si tɛ si ta ɲɛlen fɛ. Adamaden de bɛ wuli sisan ka taa soma fɛ yen karisa baara ala k'a taa tiɲɛ o b'a sɔrɔ o tigi t'a yelen dɔn yɛrɛ. Walahi yala. Mais est-ce que e bɛ mɔgɔ jɔn dɔn k'a delila ka wuli ka taa soma fɛ yen k'a fɔ somakɛ ɲɛna ko karisa min filɛ nin ye baara ka ɲi a ka don Faransi ou bien a ka kɛ fɛn a tɛ ne dɔn dɛ mais baara ka ɲi n'a bɛnna min ma ne b'a sarakaw bɛɛ bɔ a ka don Faransi ou bien a ka kɛ waritigi ou bien a ka kɛ tan tɔ i bɛ maa jɔn ye k'o kɛ. Pour ne pas dire k'a tɛ yen. Ayi o tɛ yen yɛrɛ walayi o tɛ yen yɛrɛ. O tɛ yen. Non ka fɔ o tɛ yen. Parce que adamadenya sanama kɔni a gɛlɛyara dɛ. A gɛlɛyara kojugu. A gɛlɛyara k'a kɛ kɛrɛtɛtɛ. Surtout a ka artistes yɛrɛ ka monde kɔnɔna yɛrɛ ka gɛlɛn. Y'anw ta in to yen. An ka dɔɔni fɔ aw ta in kan bolofa yɛrɛ bɛ aw ta in kan aw minnu considéré non comme aw de ye anw daw ye yɔrɔ la aw de kan ka hali ni kɛlɛ bɛ du kɔnɔ ni musique bɛ musique la n'i y'a k'a la a bɛ se ka a nɔgɔya quoi aw ye o min ye n'a fɔra ko aw yɛrɛ dama bɛn tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ la anw ɲɛ bɛ aw de la don o don ɲɔgɔn buruja la an fana bɛ o aw support la o kan kan dɔw bɛ taa parti dɔw bɛ taa côté dɔ fɛ dɔw bɛ taa côté dɔ fɛ o bɛ anw fana ka duw ci anw minnu ye anw minnu bɛ ka anw minnu y'aw ka faniw ye e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o ko la. Bon n'i y'a ta k'a lajɛ artisia domaine yɛrɛ kɔnɔ a gɛlɛyalen don quoi. Kojugu. Parce que sisan pour que i ka dɔnkili ka lamɛn pour que i ka dɔnkili la ka lamɛn f'i ka dɔnkili dɔ de da parti dɔw bɛ se ka min ta ka parti dɔ kɔrɔma tigɛ n'o ye. Bon est-ce que o fɔra dɔnkili la. An b'a fɔ ma ni ne bɛ fɛ sisan n ka dɔnkili ka lamɛn sisan mɔgɔw ka sinapu ni fɛnw k'a la ne b'a fɔ de n ko n ka dɔnkili kɔnɔ ne b'a fɔ de n ko sinamuso ti a sinamuso tɛ a sinamuso ɲɔgɔn fɛ ou bien sinamuso kɔrɔba ti sinamuso fitinin fɛ ni n'o fɔ sisan ka sinamuso kɔrɔbaw dɛmɛ ka fitininw kɔrɔma tigɛ wala i k'o dɔnkili bɛ taa ɲɛfɛ. I b'a ye sinapu ni fɛnw bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ. I m'a fɔ moi ni sinapu ni fɛnw bɛ kɛ ou bien ne k'a fɔ n ko i parilen don ka cɛ o bɛ k'i juguya ou bien a bɛ tan nɔ maa caman bɛ sinapu ni fɛnw kɛ k'a fɔ k'u bɛ ka juguya i b'a taa sɔrɔ maa yɛrɛ t'olu dɔn yɛrɛ. O ye tiɲɛ awɔ i b'a sɔrɔ olu de bɛ ka maaw juguya wa diɲɛlatigɛ bɛ nin cogoya in na o de y'an ka société tiɲɛ an ka artisia domaine kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ artisiw ti ɲɔgɔn fɛ Mali artisiw ti ɲɔgɔn yɛrɛ fɛ mais ka da mun de kan vraiment n'i taara Burkina Burkina tout près an kɔrɔ ni artiste b'i wuli i b'a sɔrɔ artiste kɔrɔba dɔ bɛ a b'a dɛmɛ awɔ n'i taara Côte d'Ivoire Sénégal ninnu Laginɛ ninnu i b'a sɔrɔ non n'i bɛ ka wuli dɔrɔn dɔ b'i dɛmɛ ka mais Mali la i bɛ denmisɛnnin fitinin de talent b'a la bɛɛ b'a dɔn karisa bɛ se dɔnkili da la mais au lieu que artiste minnu bɛ sanfɛ u k'o dɛmɛ k'o labɔ u b'a bila u kunna de ko bon ni ne ye nin dɛmɛ ka nin labɔ nin bɛna tɛmɛ ne la o ye ɲɛngoya de walahi o ye ɲɛngoya de bon e bɛ to ten e ti taa ɲɛ yɛrɛ walahi ne ye chauffeur dɔ ye n'a ni a ye paranti ta mobili la n'u bɛ ka baara kɛ ni paranti sera mobili la ale bɛ jigin ka mobili in di parantikɛ ma a bɛ taa sigi so a bɛ mobili wɛrɛ ɲini awɔ a bɛ taa sigi so a ye mobili di paranti ma a ka ni paranti 7 a fɔra ne ɲɛna ko non cɛ in ka so paranti o paranti ninnu seli la i b'a sɔrɔ saga bɛna ɲɔgɔn kunbɛn de saga 4 saga 5 u bɛ taa bonya segin a ma paranti ninnu min'o d'a ma bon ni ye ɲuman kɛ dɔrɔn ɲuman tɛ tiɲɛ voilà ɲuman tɛ tiɲɛ ne ye ɲuman bɔ o de la ne b'a fɔ n ka kuma la a ye fara ka bɔ ne la ne ye jugumankɛla de ye ne ti ɲuman yɛrɛ kɛ bilayi ma tiɲɛ fɔlɔ bon mɔgɔw a ye na ne ɲɛna bilayi ma ɲɛ fɔlɔ ni ɲɛna mɔgɔw bɛ na n kɔfɔ walayi ni ɲɛna mɔgɔw bɛ na ka sɔrɔ e ma kuma o ye tiɲɛ n'i ɲɛna mɔgɔw bɛ na ka sɔrɔ e ma kuma bon an ka domaine in kɔnɔ faut que artistes ka bɛn
o dɔrɔn fo k'a ka ɲɔgɔn bolo minɛ quoi artiste ka bɛn sanga ti maa si bolo wallahi sanga ye wagatini kungurunin dɔrɔn de e bɛ sanga la bi da la dɔrɔn ala bɛ ka sanga yɛlɛma ka sina k'o di maa wɛrɛ ma ten yɔrɔnin kelen de don fo k'a bila i kunna de k'a fɔ ne bi tɔgɔtigiya la bi ne ka cɛya tɛ bilahi k'a fɔ ko ne bɛ se dɔnkilida la ko de ye n kɛ tɔgɔtigi ye nkalon don wallahi maa dɔw bɛ dɔnkili da Mali in kɔnɔ yan wallahi a dɔnkili tɛ se ka lamɛn mais bilahi sanga b'u la awɔ a tɛ faamuya tala min maa dɔw la bilahi hali n'i taara n'u ye Amérique bɛɛ b'a dɔn u bɛ se dɔnkilida la mais o dɔnnen tɛ hali u fɛ yen tɔgɔko ye ala ko de wallahi tɔgɔko ye ala ko de MC an ka dugawu kɛ ala ka Mali artistes bɛɛ lajɛlen bɛɛ ala ka Mali yɛrɛ suma amin an filɛbagaw an m'aw ladɔnniya a ka to ka cliquer j'aime kan ani commentaire bi MC de b'an bolo MC Ja Musani Mani Boaden o kɔrɔ ye mun ye de o ye fantandenw de o parce que aw filɛ nin sisan président tɔgɔ de ko Boare ou bien ex-président de ex-président bon aw filɛ nin sisan aw b'aw fa wele ko papa ani an yɛrɛ Mani Boaden de anw ta de ye Mani Boaden de Mani Boaden b'a ja kɔlɔkɔlɔ la de ayi Mani Boaden de da dɛ parce que anw bɛ wuli dɔrɔn an bɛ mɔni de ta aw bɛ wuli sisan dɔrɔn aw ta ye ka sɛfan kɛ buru kɔnɔ Bamakɔ yan Ja Musani oui e hakilina ye jumɛn ye piraterie ka Mali la Mali piraterie ko bɛ cogo di sisan Mali pirateria ou bien e ma pirate fɔlɔ di mɔgɔ bɛ se ka kɛ k'i ti pirateya n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ de pirateli ko kuma tun bɛ yen mais sisan pirateli ko kuma tɛ yen awɔ a man ca sisan ayi a ti n yɛrɛ de pirateli ko kuma yɛrɛ de tɛ parce que anw yɛrɛ de fɔlɔ ye pirate yɛrɛ fɔlɔ ye fɔlɔ de ye aw de y'a ɲɛ yira an na quoi pirateli yɛrɛ de ko an bɛ ala de deli ala ka dɔ fara pirateli in kan cogo di awɔ mais n'i y'a kuma fɔ sisan a bɛ bonya maa caman hakili ma n'i y'a ta k'a lajɛ sisan artiste caman ba de bɛ Mali in kɔnɔ wallahi ni WhatsApp ni Bluetooth ni ZNR tɛ olu ti dɔn yɛrɛ o ni yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ WhatsApp yɛrɛ ɲɔgɔn pirate bɛ yen fɔlɔ o fana ye tiɲɛ ye n'a fɔra sisan foyi d'i ma ni ne nana sisan ko ne k'a fɔ sisan ko bon ko n ka CD filɛ nin ye n ka CD san e b'a fɔ CD jelan tɛ n bolo koyi awɔ e t'o fɔ e b'a fɔ maa si mun na mobili tɛ n bolo CD jelan tɛ n bolo ne b'a fɔ ok ni jɔn k'a ci ma kɛ a banna pirate bi tɛmɛ o kan a tɛ tɛmɛ o kan o tɛ pirateya artistes yɛrɛ b'u yɛrɛ pirate an yɛrɛ de b'an yɛrɛ pirate anw bi fɛ de son yɛrɛ kɔni ka taa parce que e mana son bɔ bi dɔrɔn i b'i sigilen to yan i b'a fili Amérique i b'a fili Faransi i b'a ci Italie i b'a ci bɛɛ ma i ka sɛgɛn bɛ kɛ fu ye o yɛrɛ de ye pirate fɔlɔ ye i ka sɛgɛn ti kɛ fu ye dɛ wari bɛ sɔrɔ a la bɛɛ n'i ka sɔrɔ kɛcogoya de fɔlɔ sɔrɔ tun bɛ kɛ album de la album na awɔ voilà bon sisan artistes b'a fɛ de ka dɔn fɔlɔ ka sɔrɔ ka wari sɔrɔ wala n'i dɔnna dɔrɔn directement n'i ye concert kɛ i bɛ wari sɔrɔ n'o tɛ i ti wari ɲini album na donc concert de la a bɛ wari dɔɔni sɔrɔ voilà concert la ani i kanuba minnu bɛ yen nɔ n'i ka ko ka di olu ye olu bɛ dɔɔni min di i ma i bɛ to k'i yɛrɛ fɛn n'o ye a banna mais album ko dun o bɛ jɔ wa bon album ko ti jɔ komi ale kɔni ye formalité de ye ka album kɔni bɛ bɔ i bɛ album bɔ k'a lajɛ ka taa di mɔgɔw ma u k'a san k'a wari d'i ma hali n'u b'a minɛ k'a da so yen hali n'u b'a da so yen i kɔni b'u diyagoya de n b'a fɔ ma u k'a san awɔ k'a sɔrɔ aw bɛ temps hakɛ joli de ta ka baara in kɛ ko ka na o kɛ tan tuguni bon ala k'a bɛɛ nɔgɔya amina rabi Ja Musani duniya i yɛrɛ ko o clip bɔra duniya ayi duniya tɛ ayi adamadenya awɔ o de clip bɔra adamadenya adamadenya in an ye dɔɔni fɔ o kan mais maintenant i t'a dɔnkili da an ye wala comme an sera an ka émission kuncɛyɔrɔ la caman fɔra o tɛ siga foyi t'a la adamadenya ne kɔni siranna ko bi mɔgɔya ye ne siran adamadenya ne kɔni siranna o ye siran ŋo ye ne siran ŋo adamadenya dun ye siran teri jugu de ye siran balima jugu de ye siran
mɔgɔ ma ɲi adamadenni ma ɲi ne siranna maninfinya de ɲɛ maninfin de b'i juguya k'a sɔrɔ i ma foyi den kelen k'u la ne siranna n ne siranna adamadenya ɲɛ u b'i ɲumanni tɛmɛtɔ ye k'i kɔniya fu i ka parfɛn suma o dɔrɔn nɔfɛ dɔw b'i juguya i parili cogo o dɔrɔn nɔfɛ dɔw b'i juguya ne siranna adamadenya ɲɛ bi mɔgɔya ye ne siran kana siran nin bɛɛ b'a la nin bɛɛ b'a la dɛ nin bɛɛ b'a la non nin bɛɛ b'a la u b'a fɔ ko ala kana mɔgɔ jugu tanya mais ala kana mɔgɔ jugu si la ala ka jugu caya mɔgɔninfin na mais jugu de kana se la dɔrɔn n'o tɛ ni jugu tɛ la dɔrɔn jugu tɛ fatɔ ni lagalakatɔ dɔrɔn de la n'o tɛ mɔgɔninfin jugu tan k'e kɛ ko jugu tɛ la ou bien k'e kɛ ko fɛn tɛ fɔ i kɔfɛ tigɛ i yɛrɛ la dɔrɔn walayi tigɛ i yɛrɛ la Jamusani i bɛ se k'i ka ladilikan labanw di i ka faniw ma ok an b'a fɔ an ka faniw ɲɛna yanni k'an ka ladilikan labanw di maa minnu bɛ k'an lajɛ nin waati in na a bɛ aw cliquer j'aime kan ka commentaire baw kɛ Jamusani wala ka commentaire baw kɛ awɔ bon n bɛ min fɔ n ka faniw ɲɛna Mali kɔnɔ Mali kɔ kan parce que ne ka faniw yɛrɛ belebelew bɛ kɔ kan ne awɔ ne yɛrɛ dɛmɛbagabaw bɛ kɔ kan ne tunkarankew an b'u fo an bɛ tunkarankew fo dante foli min na minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ minnu bɛ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne b'a fɔ n ka kuma la n ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru tɛ i b'a sɔrɔ tɔrɔn fila de bɛ dugu la ɲunu t'i san sɔrɔ juru kɔ bilayi n'i y'a mɛn dɔrɔn ka jɛ ko dɔnkilidala filɛ nin i b'a sɔrɔ maa dɔ de b'i kɔ maa tɛ se ka bonya i ka fani ma walayi fani de bɛ mais n'i y'a mɛn e ye artiste ye n ko fani de b'i kɔ e kanubagaw de ni olu tɛ bilayi tɛ foyi ye i ka dɔnkili da kɛ i k'i sigi so i k'a lamɛn kɛ faniw de don awɔ maa tɛ kɛ sari ye faniw kɔ ne bɛ maa dɔw ye u b'a fɔ ko karisa t'i ye ɲɛ la dɛ karisa kɛra sari a t'i ye ɲɛ la e tɛ se ka kɛ sari ye k'i t'i ɲɛ la i ka faniw ma o kɔni cɛ man ɲi artiste caman fana de b'o yɔrɔnin kɛ wala i m'a ye bon o yɛrɛ bonya bɛ an ka artistes la kojugu k'a fɔ ko faniw t'i ye ou bien a bɛ tan dɔn n'o tɛ artiste bɛ Mali in kɔnɔ yan artiste bɛ Mali in kɔnɔ yan ani ne ye ɲɔgɔn ye ne ko a ma karisa n bɛ fɛ an ka baara kɛ dɔrɔn directement ne ye a ka numéro ta ne ye vocal 70 de ci a ma a m'a kelen jaabi fɔlɔ bon ko Mali artiste an bɛɛ ye maliyɛn wala Mali artiste mais diɲɛlatigɛ ye dɔɔni dɔɔni de don awɔ tufani t'i pressé ɲɔfiyɛla ma n'i pressé la dɔrɔn i bɛ munumunu caman kɛ o i bɛ taa turu cɛ ka na o de la an ti kɔrɔtɔ bɛɛ n'i ka tile don bɛɛ n'i ka waati don an b'a fɔ faniw ɲɛna dɔrɔn u kana na décourager an dɛmɛni na a y'an dɛmɛ aw se damayira la surtout duwawu wala aw ka duwawu kɛ minnu se ye duwawu ye minnu se ye dɛmɛ n'o tɛ ne yɛrɛ ka kilebu dɔ bɛ yen o balannen don wariko la walayi ala ka sababu ɲuman kɛ amina rabi ala ka na ni sababu ɲuman ye amina rabi bon mɔgɔ caman bɛ yen nɔ an dɛmɛni ka di u ye kojugu mais i b'a sɔrɔ u bɛ kɔ kan an dɛmɛni ka d'u ye u tɛ se k'an nasɔrɔ bon ni maa min mago b'an na i bɛ se k'a bila commentaire la dɔrɔn mago bɛ karisa la a banna i n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye tiɲɛ an bɛ an ka faniw bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ fo o diyara n ye k'an ka technicien fo o diyara n ye ka Yuba Ɲamele fo ka n'o fo k'a to an k'o fo Bobokɛ a t'a mɛn o a b'a mɛn bobo dɔw bɛ mɛnni kɛ koyi bobo tɛ mɛnni kɛ dɛ nin bɛ mɛnni kɛ ok i nana an ka wele jaabi o diyara n ye comme toujours an ma ladɔn émission ye baro kɛnɛ de i tun bɛ émission in i tun b'a suit ya ou bien i bɔra Mali kunnafoni existence kalama wa n tun b'a suit parce que n teri caman tɛmɛna plateau kan yan nɔ tel que Wage kɔrɔba tɔgɔma Wagentini MC Wage Iremuka Fantanden Wasolonka Magɛnji yɛrɛ dɔgɔnin tiɲɛna awɔ ok o diyara n yɛrɛ de a diyara n kojugu Jamusani an bɛ segin ka na kɔ i ka projet fɔ an ɲɛna ni e nana wari sɔrɔ ka fɛn caman sɔrɔ musique kɔnɔna na e bɛ fɛ ka jumɛn de kɛ ok ne
a ti wari caman ba yɛrɛ tɛ wari caman ba tɛ a ka di ne ye de wallahi ka studio dayɛlɛ tel que k'a kɛ i b'a fɔ label bi cogo min na k'a dayɛlɛ ɲɛ mana da artiste denmisɛnnin fɛn o fɛn kan wallahi ko talent b'i la k'i dɛmɛ k'i ka production kɛ k'i labɔ wallahi o de ka di ne ye ka clip k'i ye parce que i b'a sɔrɔ sisan sɔngɔda nɔgɔ la kɔni ayi sɔngɔda nɔgɔ yɛrɛ tɛ koyi k'a k'i ye fu la wallahi okay k'a k'i ye fu wallahi parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ yan nɔ sisan n'a fɔra k'i ka clip den kelen kɛ clip ɲɛnama kɛ u b'a f'i ɲɛna 20,000 30,000 40,000 ka taa clipw bɛ yen tiɲɛ na clipw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ hali 40,000 clipw bɛ yen nɔ awɔ mais a b'o bɔ min mɔgɔ min bɛ yen nɔ dɔnkili kelen dilannen y'a tigi bolo baara ye mais talent b'a la i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ dɔnkilida ka d'u ye nka pour que ka clip kɛ o fɔn t'u la wa a ka di ne ye ka label dayɛlɛ ka production kɛ artiste denmisɛnninw ye ka album k'u ye ka se k'u la dɔn don n'a nataw la o de ye ne hamina ye o de ye ne hamina ne ma se yɔrɔ min na olu ka tɛmɛ u ka tɛmɛ ne la parce que diɲɛlatigɛ bɛ ten tɔ de awɔ o de kɔni ye ne hamina ye o ye n ka projet fɔlɔ de ye oui o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye ani laban yan o ye n ka projet fɔlɔ ye pour le moment yan pour le moment ok parce que n'i y'a mɛn kari n ka muso ko bɛɛ ɲɛnabɔra nka tɔ ye wariko de ye a ma daminɛ fɔlɔ a ma daminɛ fɔlɔ ayi non a ma daminɛ fɔlɔ ala ka wariko nɔgɔya amina rabi ok Jamu Sani merci beaucoup merci an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi a ka artiste min tun b'an bolo o ye Jamu Sani Jamu Sani a tɔgɔ yɛrɛ ye Musa Tangara ye Musa Tangara bɔra k'a ka projet fɔ an ɲɛna an bɛ dugawu k'a ye ala ka se d'a ma ala ka sababu ɲuman k'a ye a k'a ka projet réaliser an b'a fɔ ye a k'an bɛn waati wɛrɛ